An bɛ juma la, novembre kalo tile 7 san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw bisimila an ka bi don kibaruyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, kununko alamisa novembre kalo tile 6 san 2025, an ka jamana minisiri ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga, ale ni an ka jamana kɔnɔna la mobiliba bolila olu ka syndicats kɔni sigira ka kuma. Sigi ka kuma min kɛnɛ kan, an ka jamana minisiri ɲɛmaa a kɔni ye foli kɛ ka taa an ka jamana chauffeurs yɛrɛ kɔni yɔrɔ, ka sanga ni nin wagati gɛlɛnman minnu ye u bɛ nin yɛrɛ la, u bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa taji kɔni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. O kama, fɛn min ye Marafa Touré ni ale yɛrɛ kɔni syndicat ɲɛmaa ye, a kɔni kumara k'a fɔ min y'a yira ko olu kɔni pɛrɛnnen don k'u seko n'u damayira kɔni kɛ jamana kɔni ni wagati gɛlɛnman ninnu o la. I b'a yira k'a fɔ vraiment chauffeur, aw ka fasoden ɲumanya n'aw ka wulikajɔ, a ma daminɛ bi. C'est que aw bɛ baara min na, aw bɛ baara min na, aw bɛ a yira de k'a fɔ jusqu'à quel point aw cɛsirilen don, aw cɛsirilen don. N ye aw ka kuma bɛɛ lamɛn, mais sani n ka don la fɔsɔ, vraiment hali bi an b'a an bɛ cɛ wuli bila, n ma wuli lase aw tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ gɛlɛya min b'aw kan, armée se fɛn fɛn pour que chauffeur ni bɛ se ka kisi, aw ka se k'aw ka baara kɛ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma k'a la, pour que armée b'a ka baara la, pour que vraiment an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la. Mais an fana b'a ɲini aw fɛ vraiment k'aw ka mɔgɔw sensibiliser, parce que n'i ko ko escorte ka kɛ ka ɲɛ, que consigne dɔw bɛ yen, fɛɛrɛ dɔw bɛ yen, faut que chauffeur ka don o fɛɛrɛ kɔnɔna la. C'est vrai que sɔrɔdasiw ka baara ye ka escorter, mais minnu bɛ camion boli, o y'aw de ye. Il faut que aw ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que aw ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma. Ni gɛlɛya b'a la ou bien ni muruna b'a la, aw kana hésiter. Vraiment, ministre du travail bɛ yan, ministre des transports fana bɛ yan, aw ka o miirina fɔ. Mais a ka kan sur le terrain, ni sɔrɔdasiw ko ko aw ka tɛmɛ sira min fɛ, aw ka tɛmɛ o sira fɛ. An bɛ taa Kulikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na, ka sanga ni taji kɔni sɔrɔli gɛlɛyaw ye. O kɛra sababu ye Kulikɔrɔ gouverneur ale kɔni ye laɲiniba dɔ kɔni kɛ, ni o ye colonel Elhaji Lamine Kapori Sanogo ye, ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ station minnu kɔni bɛ ka taji dɔɔni dɔɔni sɔrɔ, olu ka se ka taji kɔni dɔ di fana station minnu tɛ ka taji sɔrɔ ma, walasa dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka essence sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya o kɔnɔna la, walasa ka se ka wagati gɛlɛnman ninnu latɛmɛ ni ɲɔgɔn ye. Kunungo, hali bi kunungo alamisa kunnafoniya kɔnɔna la, an ka jamana état major général des armées Umar Jara, ale kɔni bɔra ka kunnafoniya kɛ ka sanga ni an ka finitigilakaw ka lahalayaw ye min yɛrɛ kɔni kɛra Buguni marabolo kɔnɔna la ka sanga ni kunungo ye. État major a y'a yira a ka communiqué kɔnɔna la ko ka sanga ni an ka finitigilakaw kɔni ye, u bɛ ka fɛn min citerne olu escorter ka don jamana kɔnɔna la cogoya min na, ni o ye citerne ye minnu essence bɛ a kɔnɔna la, ko o wagati kelen na u sera ka dankari kɔni kɛ banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni na, fɛn min ye Kajana sira o kɔni kan min bɛ Buguni mara yɛrɛ la, min kɛra ni frappe kɔni ye, u y'o kɛ banbagaci wale tigilamaw kan. Wa o fana kɔfɛ, marabolo min ni o ye don ɲɛna fo ka taa se Kunwɛfɔ ani Basina marabolo ma, ni olu fana bɛ Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔna la, u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na. An b'a fɔ Ala k'an ka finitigilakaw fanga se. Arabadon novembre kalo tile 5 san 2025, an ka jamana douane maaw ka bolofara min ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna la, u ye tigɛ kɔni kɛ tramadol ale plaquette 5000 bɔɲɔgɔnko kɔni kan an ka jamana kɔnɔna la. Wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra ka sanga ni arabadon ye min yɛrɛ la, car dɔ min tun bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ la, ni o ye an dafɛnɛ jamana dɔ ye, ka i kunda Bamako faba o kɔnɔna kan, min yɛrɛ la u minɛla Banakabugu dugu kɔnɔna la, ni o bɛ an ka jamana faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ siga kɔni kɛra bolimafɛn in yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni a ka boli cogoyaw ye, o kɛra sababu ye ni sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin kɔni tugura o la bɛ min ma olu fɛ, u taara bɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni furakisɛ ninnu kɔni dogolen ka mobili yɛrɛ réservoir de kɔnɔna la, min na u kun kɛlen don k'a tila tilayɔrɔ duuru, koli duuru bɔɲɔgɔnko ye. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ koli kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la, plaquette 5000 tun bɛ a la, walima min bɛ taa i jɔ fɔ comprimé 50 000 bɔɲɔgɔnko 250 grammes yɛrɛ kɔnɔna. A yirala k'a fɔ ko nin furakisɛ tramadol de kɔni kɛlen bɛ an ka jamana kɔnɔna sifinnaka caman ka tata kɔni min yɛrɛ la kɔlɔlɔbaw bɛ a la. Nin wagati in na, tigɛ kɔni kɛra fɛn min ka dɔn k'a fɔ furakisɛ ninnu kɔnɔna ani maa min ye u sababuya. An ka jamana lakana o sabatili ani basigi natili laɲini an ka jamana kɔnɔna la, o kɛra sababu ye maa dɔw kɔni ye a haŋaniya kɔni sɔrɔ ko fɛn min an ka jamana ɲɛmaaw fana kan ka se ka baaraba dɔ kɔni sigi sen kan, i n'a fɔ Burkina Faso jamana ye a kɛ cogoya min na, ni o ye VDPw ye, ni o ye sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ na k'a fɔ ko awɔ an bɛ sɔn ka farafintigilakaw kan ka banbagaciwale tigilamaw kɛlɛ, min yɛrɛ la fɛn min ye minɛnw bɛ d'u ma u bɛ se k'u ka kɛlɛ kɛ ni minnu ye. Maa dɔw kɔni ye a jira k'a fɔ ko hakilina ɲuman don min bɛ se ka sigi sen kan, nka dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ka maramafɛn kɔni sifinnakaw ma ko u ka jamana kɔni lakana, ko a dɔw la kɔlɔlɔw bɛ se ka bɔ a la. Imam Mahmoud Dicko ni ale Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma kɔrɔ o ye ni wagati na ni ale dagalen don Algérie jamana kɔnɔna la, fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ wagati laban na ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaw ani an ka finitigilakaw ka baaraba kɛlenw ye jamana ɲɛta ani a basigili seginni ko olu la, o kɛra sababu ye Imam Mahmoud Dicko ale kɔni bɔra ka foli kɔni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ani an ka jamana finitigilakaw bɛ ka baaraba minnu kɛ jamana ɲɛtaga ani a basigili sabatikow la. An bɛ taa AES kunnafoniya kɔnɔna la, an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ. Burkina Faso jamanaden Safiyatu Lopez Fafiye Zongo min yɛrɛ la a wolo tɔgɔ o ye Safiyatu Zongo ye, ni ale bangera janvier kalo tile 8 san 1976 Wagadugu o kɔnɔna la Burkina Faso, min yɛrɛ kɔnɔna femme d'affaires don, wa o kɔfɛ politiki maa kɔni tun ye ale ye. Ka sanga ni fɛn min ye furacɛ fanga na wagati ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la, min na capitaine Ibrahim Traoré a ɲɛmaaya minɛ, Safiyatu Zongo ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka dɛmɛ wa fɛn min ye furancɛ fanga yɛrɛ kanu foyi tɛ a yɔrɔ, min na a ye kobaw caman kɛ, min na a bɔra ka kuma caman kɔni fɔ ka sanga ni fanga min kɔni bɛ sen na o lagosili kuma olu ye ani o lakarili kumaw ye, min kɛra sababu ye a kɔni nɔ minɛla sariya fɛ, a bolila ka taa i ɲɛma dogo Gana jamana kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra min na saya yɛrɛ ye a sɔrɔ yen nɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 14 tɛmɛnen ye. Nka hali bi bɔlɔlɔsira olu fɛ Burkina Faso jamanadenw kɔni ye a jira k'a fɔ a ma kɛ u ka jamana ɲɛmaw fɛ, o b'a jira fasoden jugu don wa a kanu fosi tɛ u yɔrɔ, u bɛ ka tuguni ka tɛmɛ ni a ye ka to ka ale kɔni buruja ka a dɔgɔya k'a nɛni bɔlɔlɔsiraw sanfɛla fɛ ka d'a kan ko fasoden jugu don, fo dɔw yɛrɛ ko Ala ka saya kɛ a ma masiba ye. An bɛ taa Nigéria kaw olu fɛ yen nɔ. Nigéria jamanaden Burna Boy ni ale rappeur compositeur kɔni ye, min na n'a bangera san 1991 wagatiw la, Burna Boy a kɔni tɔgɔ sɔrɔ ka se ka fɛnbaw fana kɔni sɔrɔ rap o binna kun kan. Wagati laban na ale kɔni ka kunnafoniyaw carila, min n'a yirala k'a fɔ ko a tubira ka bɔ chrétien diinɛ la ka don silamɛya diinɛ o kɔni na. Ka sanga ni Burna Boy yɛrɛ ka ɲɛfɔli, a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati bɔ ale tun bɛ ka tiɲɛ de ɲini diinɛ kɔnɔna la, ka diinɛ dɔn k'a ɲa k'a cɛw bɛɛ lajɛlen dɔn, o kɛra sababu ye ni ale yɛrɛ sɔrɔ silamɛya diinɛ kɔnɔna la, ale ye cɛ min ɲini a y'o sɔrɔ silamɛya de la, wa a tubira ka kɛ silamɛ ye, min na a tɔgɔ kura o de kɔni ye Abdul Karim yɛrɛ kɔni ye, nka a bangera ni tɔgɔ min ye o de kɔni ye fɛn min ye Oduguwe Damini Ebunowa Ogulu o ye. An bɛ taa Mexique olu fɛ yen nɔ. Mexique jamana présidente Claudia Sheinbaum ni ale ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye Mexique jamana o kɔnɔna la, dɔgɔkun kɔnɔna la a kun bɛ ka tagama a sen na walasa ka se ka taa u ka jamana minisiri lajɛ kɔni na, min yɛrɛ la a laɲini tun bɛ a la sen na tagama in senfɛ ani jamanadenw ka ɲɔgɔn ye, u ka foliw kɛ ani ka fotow kɔni ta ni ɲɔgɔn ye. O kɛra sababu ye ni cɛlaka dɔ kɔni gɛrɛla ale la ka maga maga a fari fan caman yɛrɛ kɔni na. Wagati min na a y'o kɛ, o y'a sɔrɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa présidente Claudia Sheinbaum ale ka gardiw yɛrɛ kɔni tun disiralen don, nka wagati min na ni ko in kɛra, o kɔni cɛlaka in kɔni mabɔ a la. Ka sanga ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka fɔ a ye, ni o ye Claudia Sheinbaum ye, ko tuma min na ale kɔni ye jaw de carilen bɔlɔlɔsiraw fɛ, ale y'a faamu ko min kɛra, nka ko ale kɔni hakili bɛ a la cɛ min kɔni gɛrɛla la ka maga maga ale la, ko a falen de kun don, ko wa k'a bɛ segin a kan, a falen de kɔni tun don dɔlɔ la, min kɛra sababu ye a ye nin waleya kuntan kɛ, wa ale hakili kɔni tora a la. O kama jamana présidente Claudia a ko k'a kɔni ye plainte kɔni déposé cɛ in kama, min na a ye plainte déposé pour agression sexuelle. Ka sanga ni ONU yɛrɛ kɔni ka fɔ, a yirala k'a fɔ Mexique jamana kɔnɔna la, a jamana musolaka minnu si b'a ta san 15 ka yɛlɛ, ko a bɛɛ lajɛlen kɔni ni violence sugu dɔw kɔni vécu ka tɛmɛ siɲɛ kelen u ka ɲɛnamaya kɔnɔ, walima a bɛ caya ni o ye. O b'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu ɲɔɲɔlen don kosɛbɛ Mexique jamana kɔnɔ, nka tuma min na a taara a ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko u na fɛɛrɛ kɛ ka se ka dɔ bɔ a la. Mexique jamana kɔnɔna la, hali bi sifinna ka cɛnin dɔ min si bɛ san 17 la, ale ye saya sɔrɔ k'a sabu kɔni kɛ ni sumusumuli ye. Ka kunnafoniyaw ɲɛfɔ, a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la, sifinna ka kamalen dɔ min si bɛ san 17 ni a tɔgɔ ye Julio Macias Gonzalez ye, ale ni a petit ami min si bɛ san 24 na, u kɔni ye wuladafɛlaw kɛ ɲɔgɔn kan. Wagati minnu tun bɛ ɲɔgɔn kan, a yirala k'a fɔ a petit ami ni o ye musolaka in ye, o kɔni tun ye sumusumuli dɔ kɛ ale kɔni kan yɔrɔ la min bɛrɛ ni kanfasa yɔrɔ o ye. O kɛra sababu ye ka joli kɔni sigi kanfasa yɔrɔ la, ka d'a kan o kɛra sababu fana ye ka fɛn min ye zɛmɛ ni o ye cerveau ye, ka o bali a ka baaraw kɛli la. O kɛra sababu ye sufɛla wagatiw la, tuma min na a kɔni tun bɛ surafana dun ani a somɔgɔw ni o ye a fa ni a ba ye, a kɔni serena ka bi u ye a ta ka boli joona k'u kunda ni a ye lapitaniso kan, nka a kɔni ma bɔ a la. Ka sanga ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛfɔli, u ye a yira k'a fɔ ko o sisɔn ninnu ni o ye sumusumuli min bɛ kɛ kanfasa yɔrɔw la, ni a bɛna ni kanfasa dɔw kɔni ye, a bɛ kɛ sababu ye ka olu bari u ka baaraw la, ka d'a kan jelikuru bɛna sigi a yɔrɔ la. N'o kɛra, hakili tɛ a ka baara kɛ, a tigi bɛ fɛn kɛ a bɛ fɔ min ma ko AVC ni o ye accident vasculaire cérébral yɛrɛ kɔni ye, wa a ka gɛlɛn a tigilamɔgɔ o ka bɔ a la. O kunnafoniya kelen na, a yirala k'a fɔ san 2010 wagatiw la, 2010, Nouvelle-Zélande kɔnɔna la, musolaka dɔ fana sisɔn kɛra sababu ye ka ale fana kɔni fari fankelen o sa, nka fɛn min k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara ɲɛdɔn sera ka to ale kɔni ni kisira. Nka fɛn min k'a dɔn k'a fɔ nin sifinna ka cɛnin yɛrɛ kɔni ta min na, a somɔgɔw yɛrɛ kɔni tun ma sɔn a ka relation ma ni musolama ka in ye, ka d'a kan ko muso in yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ ni a ye, ka d'a kan o bɛ san 10, ka d'a kan o bɛ san 24, sifinna ka cɛnin bɛ san 17. Somɔgɔw ye a yira k'a fɔ k'u bɛna plainte déposer musolaka in kama, ka d'a kan u den saya sababuya bɔra o de la. O kama kɛnɛya tigilamɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sisɔn ninnu n'a dɔw kɛra, a bɛ se ka na ni fɛn caman ni o dɔw bɛ tali kɛ fari fankelen sali la, a bɛ se ka na ni AVC ye, a bɛ se ka na ni mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛ ni a ɲɛ, i n'a fɔ Julio ka cas kɛra cogoya min na. Ka kunnafoniyaw datugu, an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la, fait divers o la, Mayimuna Sanu ni bɛɛ bɛ ale dɔn Munasi la, fari ɲuman ni a ka entreprise tɔgɔ ye o ye, oui, femme entrepreneur ba kɔni ye ale ye. Muso dɔw bɛ yen nɔ, furu kɔni a bɛ olu garisɛgɛ la, Ala kɛlen don ka furu yɛrɛ kɔni sɔrɔli nɔgɔya olu ma. Wagati laban na, kunnafoniyaw carila bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la, Mayimuna Sanu Munasi fari ɲuman, ale kɔni fiancéra tuguni a ka furu filanan salen kɔfɛ kalo dama dama. Hali n'a sɔrɔla den wɔɔrɔ bɛ a bolo, a kɔni ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ. A ma fɔ Ala ka furu nɔgɔya musogana bɛɛ lajɛlen ye, Ala ka Munasi ka furu ani si bɛn. Ni bɛ da sigi aw ka bi don kibaruyaw la, an b'a fɔ aw ni cɛ a ka lamɛnni ko ɲuman la. Aw k'an bɛn sini sibiri, Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.